Kaboy. Non, je vais toujours la clé. Voilà, il doit avoir un gars qui Veni kwa la sianya sia. Ida so. Nam. Di groupe de là. Nam. On se comprend plein. Ay te gara foto so ku. Ki sa plein. Ah bro. Yes ki c'est. Ay na ko ayi. Ara ko mo ko ayi. Ko ngor ko ma. Ba me aflaga tena. Ah ay. Sonda amina
Dani ka i ka nin di madame ma ka kɛ lajɛ Mamadu Karafi Jasa de ko nin ye Mamadu Karafi Jasa ye balankɛrɛ ko k'a y'an kunna wolo ko nin ye donsow kunna wolo Adama i ye nin fɔ n'anw y'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ ko nin de la kuma t'a mɔgɔkɔrɔba dɛ hey yiriba kumaba don bamanan min ye bali a ma mɔni fana dɔw ɲɔgɔn na n'i kɔni donna se bala n'a nana dɔrɔn bɛɛ ka kaba min d'i ma ka tila k'a bila kun da kelima ma keli da ba kili do ni mi fa ko bɛ kila ka jira ko k'i ku i taara k'a sɔrɔ ko bɛ se ka na ko tɔ bɛ na ila ko ni ku ni wala di français ma ka kuma awa bɛ dama ko ka dɔ fila kuma da micro kan siga t'o la siga t'a la la fɔlɔ la e ka kɛli kɛ sisan a kɛra e fa kɔfɛ e fa kɔfɛ e fa kɔfɛ a ko ne jɛlen ma tun bɛ fɔ k'a bɛ bɛɛ fɔ a tun b'o kɛnɛ kan a ko a kana minɛ bi mais ale t'a fɛ ka minɛ fɛ a nana Dembeli ni Dembeli kɛ fo ka n'a jɔ nin kɛnɛ salon ni sugu complet o tiɲɛ ɲina sogo bɛ yan sigi sogo ani Timba sogo ɲinɛ sigi sogo bɛ yan Timba sogo bɛ yan ka n'a di Dembeli ma a kan ka kɛ cogo min Dembeli b'a kɛ ten jeliba ni e ta bɛ bɔrɛ la k'a da o ma bala de la n'o tuma kɛ wale bɛ bala la ko ne ta b'a d'a ma bɔrɛ la n'u nana bɛ sogo famu ta ne de ka bɔrɛ fa ka ja ko n kana tugu ka bɔ a kalama bɔrɛ y'a minɛ ba wɔɔrɔ bɛ sɔrɔ ko k'o d'i ma wa naani filɛ a ko kameratigiw dogo kamera Mejaw wa naani ko k'o di Mejaw ma Salifu a y'o minɛ Jeliw wa naani filɛ ɲɔgɔn cɛla yan ko k'o di Jeliw ma Jelibeli yɛrɛ ne yɛrɛ ta ye 2000 a ko a mago bɛ sigi kiri la Mayiga sigi ko k'i mago bɛ sigi kiri la ko sigi kiri bɛ di ma Mayiga a y'a di ko an bɛ taa yɔrɔ la non an bɛna ko ɲɛnabɔ ka taa